ejija litumaye ijija la kabala wakati sebe nyumande do ijesiri su kabarake sisa ejija litumaye ijija la kabala wakati sebe nyumande do ijesiri su kabarake ay mo khorobawi biman duroso kandam ne se ga da do ala doni ka nyefo anyana duroso kan era ko be dam na chogodi fo kana se bima abe tabulo jubeka duroso kan ne ska samo fe yo la fe ne mo mi ye ya dentro kanin dam ne la ne bu ye o bena kan dam ne pas kasum ki kadi ya mo kholo yi minu bi la kan ta fo ye donc une table kon be wa dans l'école de Numbe les lycées là les GBU biblique universitaire au numéro minu me Bamako pasteur de Canada ça augmente pour camp national quand national il y a une trône quand voilà quand les églises les grandes églises de traiter pour nous quand met fenge ola atola wa don kana abunya wabla église par église na fa do ke toroso yana sikaso yana do ta timbrana do be ke yoroto on chara sita toroso ta sanin toroso foldi je da kam yang yoro frelindu katena sang alida sang silen nake ambunya na oh ne era kan na ana opera pour la 10e anniversaire le sabem la ne kan wele ko wele lendo ana wadro ku sango la ko wele benchina adana so madala ne ba salan so adro kaye ka 10e anniversaire ku seven na lam ni seven so nya fango ka to mbenan so sam kala 2005 adamne 2005 ona se sama ne bena ka 2005 dem tammi ala yi tammi ni femini ne ba ire yayi ne ba fongo ko ne korobi oh ya alakan nisan ka baradi ni defend ne rete mutan ni ne on te kuma da ko ne on de dan don ne dalan nungan ni an ka grand frère oh donc ta damne 2005 nete sa coronavirus min salo sama sikat on la ne de kan non quand des démissions à la sira ko démission kan ka ira ne to bible ma ko on est diem wata tam to manga ka tele wa be kana ni baraki fe ni ga baraki to les entreprises comment créer une entreprise le démission de kalan muy tanka fruit trumna o kalan israel tanka fruit mamene en fait trumna ikanu ni sura chama adama de na tapantara be din kalan jogo nyima e de yorom ne kanga ka yele ni ko oh ni ma ala kam ne jogo wati ibe jina dem som de kala kanyu la kusba am bona ko am benna am be jija kanna ni fenwere ma am bal am benna kama dem som de
ala ko minnu ya minnu tɛmɛna la kɔrɔ an ka dɔn u k'a dɔn ko sɛbɛ de Yesu ko tɛmɛ fɛn wɛrɛ a ni diinɛ tɔw tɛ kelen an b'a fɛ anw denw an mɔdenw ko anw y'a sɔrɔ anw faw cogo min na anw fana ka di an mɔdenw ma olu fana ka taama Yesu sira ala Yesu ko kabako de don ala yɛrɛ ka jigi ka kɛ an ka fasow ɲɔgɔn k'o ta k'a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ jurumokɛla kiiri ka tigɛ a kan kiiri bɛnbali kiiri tilenbali k'a kɔndɔne k'a jalaki k'a ka kɛ ni saya ye k'an bɛ denmisɛnw ka bɛɛ bangebaaw kan ka bonya cogo bibili ko ten i b'a ni i fa bonya walasa ala ye dugukolo min d'i ma ka sigi k'o kɛ i sigiyɔrɔ ye i si tile ka caya donc si tile caya a bɛ sɔrɔ bangebaa bonya fɛ mɔgɔkɔrɔba a bɛ se ka fɛn dɔ fɔ denmisɛn a t'a faamu a bɛ k'ale ɲɛna ko a tɔɔrɔ bɛ tɛ ale la a b'a dusu mangoya ayiwa kabini ka gɛrɛ a ma ne ko mɔgɔkɔrɔba ta waati peut-être a man gɛlɛn mais a kana a dusu kasi hali n'a ye fɛn dɔ fɔ ye a kana den aw kana dusu kasi a ye mɔgɔkɔrɔba bonya ale ka waati ye waati ye a kɛra cogo o cogo ale ka waati man jan peut-être ala de b'a dɔn n'a ka jan n'a ma jan nka sani waati cɛ a ye o kan mɛn hali n'u ye fɛn dɔ fɔ aw ye a y'o walasa ka o dusu suma ni aw fana bi kɔrɔ aw ye juru min don o ye o juru bɛ sara u ye dɛ mɛ mɔgɔ caman ladon cogo la ala kuma Yesu ko diinɛ tɔ tɛ kelen an b'o ladi hali furusiri ko n y'o fɔ n ye u b'o kalan furuko la ka kuma ka ca n bɛ se ka dɔ fɔ n ka bilasira ka denmisɛnw bilasira ne kɔni ne bɛ ne yɛrɛ di u ma ka denmisɛnw bilasira tanuli de ka di ala ye n'a y'o ni fɛn di ne ma ne bɛ hali egiliziw kɔnɔ n bɛ nin cogo in na je suis de l'église de Manyamugu Prochain église min bɛ yen avec le pasteur Yaya Koyi Jara o de ye n ka église ye Bamakɔ. Doroso kan i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛ la. Caman tɛ ka fara docteur ta kan koyi a ye min fɔ n bɛ segin o de kan mais an bɛ se ka a latunu yɔrɔ dɔw la ko miiriya min fɔ a barokɛtɔ a ye miiriya min wolo yeli ye sɛgɛla fiɲɛbɔ tɛ ala ko la jango ni ala ye nin fɛn di e dɔ ma e kana fɔ ko i kɔrɔla ka taa don kakɔrɔ kɔnɔ k'o datugu ye ni k'a sɔrɔ a dilen man di ye i k'a yɛgɛyɛgɛ mɔgɔw k'a yɛgɛ u ka se ka i ladege n'e n'a fɔ i kɔrɔla ko e setɔ ko la tiɲɛni dɔ mana wa o miiriya de bɛ ale ni ne bɛ kɔ n'o tɛ an bɛ san 80 tɛmɛ oui an bɛ san 80 tɛmɛ ka ala yɛrɛ ka dɛmɛli ye hali bi an t'a fɛ kan ka fɔ an kɔ fɔ n'a diyara matigi ye don min k'a fɔ a ye foli de ka sɔrɔ n'o tɛ an b'a fɛ ka ye ka tasuma muɲɔmuta min bɛ an bolo k'o di aw ma aw k'a janto a la a kana sa n'o tɛ i bɛna mɛn da wɛrɛ la hali ne t'a tɛ le promoteur du canon c'est le pasteur Daniel Tangara de l'église évangélique il est d'ici et depuis nous sommes à ce pas ala y'a k'a nana bana sɔrɔ a tɛ se ka na
an y'a ye an bɛ la ka jigin turu ɲɔgɔn fɛ n'a nana k'ale tɛ se ka na jigin labalo an kɔni bɛ an se ko kɛ ne ni docteur Ndorong Kumba yɛrɛ filɛ kan in na pour dire qu'il faut le pérenniser. Il faut le pérenniser. Ni fɛn wɛrɛ tɛ ne bolo nka tiɲɛ na ka ye denmisɛnw sen kɔrɔ ala ko la n'i ma dɛsɛ da fɛ a ka fɔ o ye Valentine Seko ye n'o tɛ don particulier wɛrɛ tɛ n bolo n bɛ se ka min fɔ maa ye nka ala ko kɔni ka di n ye a lajɛli bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni se bɛ yen n bɛ k'a fɛ ka ye o kɛnɛ kan a y'a fɔ cogo min san o san n'a bɛ dabɔ an bɛ ɲɔgɔn wele a bɛ cogo di attention la date du camp s'approche k'a waati se an b'a labɛn an se ko la an bɛna to aw fin kɔrɔ walisa an kan ka muɲɔnda sumana de kɔ di aw fana ma. kuma dɔ fɔ kuma dɔ n'a y'a kɔrɔ n'i ye ala ka kuma fɔ kɛmɛ don k'a kɔrɔ ma k'a kɔrɔ dɔn. a yiri ti k'a kɔrɔ dɔn. an ka fɛn bamanan n'a ye sisan yan k'a kɔrɔ ye fɛn dɔ de bara de kun a bɛ dilan ka datugulan k'a la an ka dɔw b'a fɔ ko karabara k'a kɔrɔ. Voilà, c'est comme une femme, une valise. Voilà, c'est dans une valise. Voilà. De mon âge. Voilà. On m'a dit mon camarade. A dire mon fou, il a dit fou. Donc, avec ce qu'a dit ça, on fait. Ni quelqu'un fasse ça. Alors, ça nous est beaucoup pareil. Voilà. Donc, comme c'est qu'à faire, nous voyons, dans le bon cas, il faut aller à faire la bonne chose. En tant que médecin, en cas de voilà, pour Kamneli Kapsali Sarakaboy. Kamneli Kapsali Sarakaboy. Alaka, Auke Kaminaboy. Alaka Kaminaboy. Ani n'avait qu'à les n'avait que les quatre situés à ma ni ani au non au bureau fou avec toi mais en bas faut à la cave ici pour le moment ani ko à la cave ni la tigre de quoi ah oui pour autre faut pas bien confier si tant pas prendre côté là avec ce qu'on a comme voiture du bi calado sera fait que tout le monde sera pas gardant tu vois quoi nka kɛrɛnkɛrɛnnenya furu cɛ ɲuman ko ala k'o nɔgɔya aw ye furumuso ɲuman ala k'o nɔgɔya a balimakɛw ye ani cɛkɔrɔba min bɛ ka deli sufura tile kan ko aw de k'a timinadiya ka furu ala ka furu kɛ ala ka so kɔnɔ a ka ca la gɛlɛya bɛ sigi bɛ la. Ni que la vie avait tenu la posture pour que nous puissions la aimer. Gamin, il y a quelqu'un qui a fait un moment avec un rapport. Elle a dit. Jesse is